Ni ciden ko jamaw bɛ tila 62, mais 60, 73 de don, ko yala jama ninnu u dɔnnen don wa? Ciden ale kan bɛ hadisa min ma, ciden ko aftarakatil yahudu ala ihida wa sabina firika wa aftarakatil nasara ala isinaini wa sabina firika wa sataftariku ummati ala salasi wa sabina firika kulluhum fi nari illa wahida. Ciden ko yahudaw farafarala ka kɛ jamakulu 71, nasaraw farafarala ka kɛ jamakulu 72, ale ka manton bɛna farafara ka kɛ jamakulu 73, a bɛɛ bɛ tasuma la fo kelen. Nin 73, u dɔnnen tɛ, u dɔnnen tɛ, mais lesiri de b'u la. U lesiri ye mun ye? Alkadariya, alharuriya, aljaburiya, almurujiya, ashiya, ninnu de ye lesiriw ye. Lesiriw min ye Abdulahi ibn Mubaraki, a ti jamakulu 72, 72 ye, a k'u lesiri ye nin jamakuluw de ye: haruriya, alkadariya, aljaburiya, aljahamiya. A ti a ko ninnu jamakulu 72 in lesiri bɔra ninnu de la. Mais a tɛ komi ko jamakulu dɔ nin don, nin don, nin don, nin don, nin don. Ayi, nin jamakulu 70, ciden ye basakili dɔ de d'a ma, sumalifɛn dɔ de d'a ma, sumalifɛn dɔ de dira. O sumalifɛn, a ye fɛn dɔ de di. Ni mɔgɔ min b'o kadiri kɔnɔ, a ye jama kisilen min fɔ e ye, o ye. Ni mɔgɔ min t'o kadiri kɔnɔ, e kɛra mɔgɔ sugu o sugu, i bɛ jama halakilen de la. Tuma min a ko bi ale ka manton bɛna fara ka kɛ 73, 72 in bɛɛ bɛ tasuma kɔnɔ, jamakulu kelen de bɛ kisi. U ko man hum? A ko hum ala ma ana alayhi wa sahabi. A ko olu yɛrɛ, ne ni n ka sahabaw bɛ min kan na cogo da, humul jama, u b'a fɔ olu de ma jama, ahli sunna wal jama. Ne ni n ka sahabaw bɛ min kan akidaw la, dusukunnasiriw la, taabolow la, bato cogow la, mɔgɔ minnu b'o cogo la, olu de ye jamakulu kisilen ye. Mɔgɔ o mɔgɔ tɛ ne ni n ka sahabaw ta kan, u y'u yɛrɛ danbe ka taa sunna ni ɛwa kisi jama ma cogo o cogo, jama halakilen de don. Mizani ye nin de. Ni mɔgɔ o mɔgɔ ye tɔgɔ tɔgɔ da a yɛrɛ la, anw ye ninnu ye, anw ye ninnu ye, anw ye ninnu ye, ayi, an b'a fɔ de a kelen kelen. Jama jama bɛ diɲɛ kɔnɔ, ciden ye basakili min d'a ma, i ta, i ka fɔta, i ka dusukunnasiri, a bɛ ciden n'a ka sahabaw ta kan wa? N'a y'a sɔrɔ i ka fɔta n'i ka dusukunnasiri n'i ka taabolo n'i ka manihaju, a bɛ ciden ni sahabaw ta kan, e ye jamakulu kisilen ye. Mais n'a y'a sɔrɔ e ka fɔta n'i ka kɛta n'i ka dusukunnasiri n'i ka taabolo n'i ka bato cogo, a tɛ ciden ni sahabaw ta kan, e t'u la, e bɛ kɔnte jamakulu halakilen de la. Jamakulu halakilen bɛ dɔn nin cogo de la. Tuma min Sheikh Abdallah Bunbaji, u ye jamakulu ninnu ka tɔgɔ fɔ, ka tɔgɔ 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 fɔ, k'u ɲininka ko ninnu bɛ sunna kɔnɔ wa? A ko mijane yɛrɛ dɔrɔn, mɔgɔ o mɔgɔ ye tɔgɔ tɔgɔ k'i yɛrɛ la min bɛ ciden n'a ka sahabaw kan, ala fahamu salafu salih, e ye jamakulu kisilen ye, e ye ahali sunna ye, e bɛ kɔnte salafu la. Mais mɔgɔ o mɔgɔ ta tɛ ciden n'a ka sahabaw kan, tɛ salafu taabolo kan, e tɛ jamakulu kisilen na, e bɛ kɔnte jamakulu halakilen de la. Awa, jamakulu halakilen fana tɛ kategori kelen. Ni Ala ko kullu, e ciden ko kulluhum fi nari, n'a k'u bɛɛ bɛ tasuma kɔnɔ, o fana ka tasuma dɔnni, u bɛ ɲɔgɔn ɲɛ. Jamakulu fililen ninnu, jamakulu halakilen ninnu, dɔw sera jahanaba tasuma ma dɛ, mais olu ka bidiya y'u kafiriya de k'u labɔ silamɛya kɔnɔ. Olu bɛ jahanaba kɔnɔ de kudayi, u tɛ bɔ. Jamakulu min n'u bɛ bidiya la, bidiya min bɛ kafiriya k'u labɔ silamɛya kɔnɔ de, n'olu donna jahanaba kɔnɔ, u tɛ bɔ, u b'a kɔnɔ kudayi. Jamakulu ninnu na, min ka bidiya ye kabayira junubu de, a b'i kan na, a b'i labɔ silamɛya kɔnɔ, n'i donna jahanaba kɔnɔ a kama, ni bidiya hakɛ jɛnɛna ka bɔ i la, i bɛ laban ka bɔ arijanna, i bɛ laban ka bɔ tasuma kɔnɔ, i bɛ taa arijanna. U fana bɛ ɲɔgɔn ye nin cogo de la. Wala, mais k'a fɔ karisa de don, karisa de don, o tɛ dɛ. Jamakulu in dɔnnen tɛ. Wala, basikili yɛrɛ don. Ciden ye nin min fɔ, humu ala ma ana alayhi wa sahabi, mɔgɔ min bɛ salafu ta kan. U ka kuma cogo, u ka akida, u ka manahaju, e ye jamakulu kisilen ye. Mɔgɔ o mɔgɔ tɛ salafu ta kan, u ka kuma cogo, u ka dusukunnasiri, u ka manahaji, e tɛ jamakulu, e tɛ salafuw la, e ye jamakulu halakilen de ye. A bɛ dɔn nin cogo de la. Ahan. Han? Ko ni mɔgɔ baliguyara ko misiri sali wajibiri ka ban. Awɔ, n'i ye cɛ ye, mɔgɔ o mɔgɔ ye cɛ de ye n'a baliguyara, misiri sali b'a ka fardu ayinu de ye, wajibi bilen de don ni darura t'a la. Majabi maliki de b'a fɔ ko jama sali misiri la ko sunna gɛlɛn don, kuma sabatilen t'o ye dɛ. Mɛ maliki yɛrɛ y'a yɛrɛ fɔ ne a ko innama ana basaru ughtiw wa usib fa anjuru fi rayi kullama wafaqa alkitaba wa sunna fakhujuhu wa kullama lam yuwafiq alkitaba wa sunna fatrukuhu. Maliki ko ne ye hadamaden de ye, n bɛ kataw, n bɛ sababa sɔrɔ. Fa anjuru fi rayi wa anjuru fi rayi, a ye n ka hakilinaw lajɛ, ni n ka hakilina min ni kuranɛ ni sunna bɛnna, a y'a minɛ a ka baara kɛ n'a ye, ni n ka hakilina min ni kuranɛ ni sunna ye ɲɔgɔn bila, a y'o to yen. Maliki ko fana, a ko laysa ahadu ba'da nabi illa wa yughaju min qawlihi wa yutraku illa nabi. A ko mɔgɔ si tɛ ciden kɔfɛ, ciden tɛmɛnen kɔfɛ, mɔgɔ si tɛ fo i ka kumaw dɔ bɛ minɛ, an bɛ dɔw bila, fo ciden ale de ka fɔta bɛɛ bɛ ta. A ko sinon mɔgɔ tɔ bɛɛ, an b'i ka kumaw dɔ minɛ, an bɛ dɔw bila. O la jama sali, ni cɛ kɔni baliguyara, jama sali ka wajibi de ni darura t'i la. Aya kosɔn, fa iza kunta fihim fa aqamta lahum sala waltaqum ta'ifatu minhum maka. Nin bɛ suratu nisa'i kɔnɔ. Ala ko ciden ma, n'a bɛ kɛlɛ yɔrɔ la, i ni sebaw bɛ kɛlɛ yɔrɔ la, i b'u cɛ la ye, ni sali wagati sera, a kana kelen kelen sali dɛ, ko parce que an bɛ kɛlɛ yɔrɔ de la. Ayi, a bɛ tila de. Jamakulu dɔ bɛ na, i bɛ sali ni olu ye, dɔw bɛ juguw kɔlɔsi. Ni ninnu salira, u bɛ taa juguw kɔlɔsi. Minnu ma sali, u fana bɛ na, u bɛ sali n'u ye. Dɔnnikɛbaaw ko ni jama sali ma bin ka bɔ ciden ni sebaw ka kɛlɛ yɔrɔ la, o y'a yira ko wajibi de don, a tɛ bin k'e to dugu kɔnɔ. U ye jama sali wajibi cɛ kan baliguyalen kɔfɛ, y'a ta ni hadisa ni aya de la, ani ciden ka hadisa dɔ. Don dɔ la, Abu Hurairah ka hadisa, ciden ko n kalila ni masa nin bɛ masa min bolo, ne hamina n'a ye, n ka mɔgɔw dɔw ci i ka taa dɔgɔ dɔgɔ ka na n'a ye. N'u ni lɔgɔ nana, ni n bɛ mɔgɔ dɔ wele a ka ɲamariya a ka sali wele, n bɛ mɔgɔ dɔ ɲamariya a ka sali ni jama ye, ne yɛrɛ ka taa Madina, mɔgɔ minnu bɛ sali u ka du kɔnɔ, n'u tɛna misiri la, an ka tasuma don u ka duw la. Ciden tun ye nin ŋaniya ta, mais a y'a to yen parce que du cɛkɔrɔba bɛ sɔrɔ yen, muso bɛ sɔrɔ yen, nafolomafɛnw bɛ sɔrɔ yen, denmisɛnninw bɛ sɔrɔ yen, jama sali t'u kan, ninnu kana taa jani i nɔfɛ. Wala ala kulli hali su hali suro n y'a derisu kɛ, min b'o kasɛti ɲini, i bɛ taa ɲini. Jama sali ye wajibi de cɛ kan ni baliguyara. Wa alaikum salam. Ah ah. Bon, ko sunkalo 27nan, mɔgɔw bɛ fara ɲɔgɔn kan ka misi faga, ko dɔnba dɔ bɛ cogo di? Bon, an ko min ye lɛtili kadiri, a bɛ ɲini tan laban de la. Mais k'a fɔ nin don kelen de filɛ nin ye k'a kɛrɛkɛrɛya ko lɛtili kadiri y'o de ye, o dankaniya tɛ mɔgɔ si bolo. Ala ye lɛtili kadiri dogo tan laban kɔnɔna de la, comme pour tan laban bɛ an k'an yɛrɛ jija k'an cɛsiri ka lɛtili kadiri ɲini. Mais min ye wotiri ninnu, ciden ko lɛtili kadiri an k'a ɲini tan laban na. A ko tan laban in fana la. Ciden ko lɛtiri kadiri an k'a ɲini tan laban na. Bon, tan laban in fana kɔnɔna na, an b'a jigin su minnu kɔnɔ ka tɛmɛ suw tɔ kan. O ye wutiri ninnu fana ye, 21, 23, 25, 27. Mais a tɛ komi ko a bɛ wulu fana la dɛ, ko jigi b'a la wulu fana la ka tɛmɛ don tɔw kan, mais a tɛ komi ko a bɛ wulu fana la. Cɔ hadisa min bɛ na ciden tile la, ɛwa, sɛbɛw ko olu ye lɛtɛrɛ kadiri ye. Sɛbɛw dɔ nana ciden ma ko olu ye lɛtɛrɛ kadiri ye sugo la, k'o y'a ye 27nan su, ko a su sanji nana, ko ciden yɛrɛ ye sujudi bin ji kɔnɔ. O sa in na, u nana nin fɔ ciden ye. Ciden ko a y'a ka sogo ye, lɛlɛtɛ kadiri a bɛ 27nan de la. O 27nan su in fana, sanji nana ni sufɛla ye. U taara fajiri sali misiri la dɔrɔn, ciden sujura dɔrɔn, a tɛn ni bɔgɔ nɔɔninen wulila. Ciden ko kadi ara uriyakum kadi tawata'ati fi sabili awakiri. A ko a y'a ka sogo ye, lɛlɛtɛ kadiri a bɛ 27nan in de la. Mais dɔnnikɛbagaw ko, hadisaw sarawubagaw ko ciden ko o san de, a kan b'o san de ma. Sɛba ninnu sogora san min, ciden ko san de ko lɛtɛrɛ kadiri tun bɛ 27nan na. Mais ko mais kuma laɲini tɛ ko ɛwa 27nan fo ka taa diɲɛ wuli a b'o de la. Laɲini t'o ye dɛ, parce que lɛtɛrɛ kadiri fana a bɛ falen falen dɔw ni ɲɔgɔn cɛ dɛ. San dɔw la a bɛ se ka ye 21nan la, san dɔw la a bɛ se ka ye 23nan la, san dɔw la a bɛ se ka kɛ 25nan la, san dɔw la a bɛ se ka kɛ ye 27nan la, san dɔw la a bɛ se ka ye 29nan la, san dɔw la fana a bɛ se ka kɛ 22nan la, san dɔw la a bɛ se ka ye 24nan la, san dɔw la a bɛ se ka kɛ 26nan la, san dɔw la a bɛ se ka kɛ 28nan na. A bɛ falen falen dɛ, a bɛ falen falen dɛ. Donc mɔgɔ kana don kɛrɛkɛrɛya ko nin de ye donba ye tan laban in na. Tan laban in bɛɛ de ka ɲɛnamaya, a bɛɛ donba, an ka lɛtɛrɛ kadiri ɲini a bɛɛ de la. Mais ka su kelen kɛrɛkɛrɛya ko donba, bon, o ma sabati dɛ. A bɛ ɲini a kɔnɔ de, a bɛ jigin suw dɔ kɔni kɔnɔ ka tɛmɛ suw dɔ kan. Mais o yɛrɛ dankaniya t'an bolo ko a b'u kɔnɔ dɛ. An b'a a jigin u kɔnɔ de ka tɛmɛ suw tɔ kan, mais dankaniya t'an bolo ko a b'u kɔnɔ dɛ. Fo mɔgɔw ka nin faamu. O la a ka ɲini tan laban bɛɛ de la. Ahan. Bon, ko ni mɔgɔ dɔ n'a bɛ don sali la, a ma sali jɔ don. Bon, sali jɔli, n'a y'a sɔrɔ jama de don misiri la, sali jɔli wajibi de don. Mais n'aw ɲinana a ma kɛ ou bien a ma kɛ, foyi tɛ sali la. Sali jɔli min n'a y'a tugu k'o to a to ye dɛ, a b'a junubu de sɔrɔ jɔli bali la. N'a y'a tugu ka to de, foyi tɛ sali la. N'a ɲinana de sali ma jɔ, junubu t'i la, foyi t'i ka sali la. Wala sali jɔli b'o cogo de la cɛ bolo, cɛ min n'i bɛna sali. Mais muso, sali jɔli tɛ olu kan. Mais cɛ, n'i bɛna sali, ni farida don, i b'a jɔ. N'i y'a jɔ, wajibi de don i k'a jɔ. Mais n'i ma jɔ, fɛn t'i ka sali la, i ka sali ka kɛnɛ. Ahan. Han. Han. Bon, ko muso ko a caman bɛ safo bila n'a bɛ da de, a b'a sali. Awɔ, ni mɔgɔ don ni jama sali ma wajibiya kan, n'a kelen de b'a ka so kɔnɔ, n'a tɛ siran, n'a bɛ ɲina, ciden ko safo ka don sufɛla la, o de ka ɲi i ka sali joona. Ale ka don sufɛla la, o de ka ɲi ka tɛmɛ ka sali joona. Mais a k'a janto a la, su tilancɛ kɔni kana sɔrɔ, su tilancɛ kana se k'a sɔrɔ n'a ma sali. Ah. Ah. Ko nan ko ka wuli ka jɔ ka mɔgɔ fo, baasi t'o la. Ni mɔgɔ nana de, e ka wuli k'a kunbɛn k'a fo, baasi t'o la. Wala jɔli ka taa ka jɔli kɛ mɔgɔ ye, a tilalen de ka taa yɔrɔma saba de: qiyamu ala rajuli wa qiyamu li rajuli wa qiyamu ila rajuli. Jɔli ye nin qualité saba de. Qiyamu ala rajuli, k'i jɔ mɔgɔ dɔ kan, n'a y'a sɔrɔ e jɔra ka ni sababu dɔ de ye. Masala, Mughirata bun Shobata y'a ɲɔgɔnna kɛ ciden na sulhu Hudabiya. A n'a bamuru jɔra ciden kun na, n'a bɛ ciden kɔrɔsi. Kafiru tun b'u ka cidenw bila ka na. Mughirata bunu Shu'bata n'a ka bamuru jɔra ciden kun na pour ka ciden garade k'a kɔlɔsi. N'i jɔra mɔgɔw kun na de, Ala ta kɔfɛ, pour ka garade ka kɔlɔsi ka bɔ a ka juguw ma, baasi tɛ nin na. Mughirata bunu Shu'bata ye nin kɛ. Cogoya filanan, wa khiyamu ila rajuli, mɔgɔ de nana tileli la, a b'a fɛ ka na i fɔ, i ka wuli ka kunbɛn k'a fɔ, baasi t'o la. Tuma min ayiwa Saadu bunu Muaz, ciden ko ka taa a ta Madina, Banu Kureja, u ni Banu Kureja tun bɛ Banu Kureja kɛlɛ la, k'u ka taa ta Madina, u ka na n'a ye. A nalen, ciden ko qumu ila shayidikum, a ka ye wuli ka taa ka ɲɛma ma, a ka fɛɛrɛ kɛ, a ka dɛmɛ, a ka jigin. Ani tuma min Kabu bunu Maliki, Ala ye tubu k'u ye, a ko ale natɔ misiri la, Talihata bunu Ubedilahi wulila k'ale kunbɛn k'a fɔ. Wala ka wuli ka mɔgɔ kunbɛn k'a fɔ, baasi tɛ nin na dɛ. Sabanan ye mun ye? Qiyamu lirajuli, k'i jɔ mɔgɔ ye sisan. Ni mɔgɔ nana sisan, a dɔnna aw bɛ yɔrɔ min, a dɔnna aw ka wuli ka wagatinin kɛ jɔli la ka jɔ a ye. Ciden ye nin de bali. Ciden ko nin de la, man ahabba an yatamassala lahu rajulu qiyaman falyatabawwa maqadahu minan nar. Ciden ko ni mɔgɔ min y'a kanu ko mɔgɔ ka wuli e ye ka jɔ e ye, ko i ka sigiyɔrɔ dɔ, i ye sigiyɔrɔ dɔ labɛn ye jahanaba kɔnɔ. Nin de ye haramu ye. Misali la, a bɛ faamalamɔgɔw dɔ bolo, n'a bɛ sali kɔnɔ sisan, ni président nana, fo bɛɛ ka wuli ka jɔ a ye. A bɛ jɔ dɔɔni président ye, o kɔfɛ a bɛ sigi. Ou bien ni ewa ɲɛma min nana donna sali kɔnɔ, a laada bɛ yen, a bɛ wuli ka jɔ a ye dɔɔni, o kɔfɛ a bɛ sigi. Ou bien u b'a fɔ ni dɔ banna, ewa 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 faamalamɔgɔ dɔ banna ko taasibila ka taa su ma, a bɛ wuli ka jɔ dɔɔni, o kɔfɛ a bɛ sigi. Nin wuli sugu, ciden ye nin de bali. Ou bien madarasa karamɔgɔ dɔw b'a kɛ, ni karamɔgɔ donna kalasi kɔnɔ, fo ewa ewa denmisɛnnin bɛɛ ka wuli ka jɔ a yɛrɛ, n'a k'u ka sigi o la, u b'a sigi. Ciden ye nin de bali. I b'a fɔ nin de ma qiyamu lirajuli, nin de tɛ bɛn, nin ye haramu ye. Mais dɔnnikɛbaaw ko nin ye haramu ye, mais ni e bɛ yɔrɔ min, min nana ni e m'o o kɛ a ye, e ye kalanden de ye, a b'i dɔgɔya, ou bien a b'i bugɔ, ou bien i k'i jami wagati a b'a tigɛ ka bɔ i kɔ ko i m'ale bonya, n'i siranna nin ɲɛ, n'a tigi nana e ka wuli ka jɔ a ye, jurubu tɛ e la dɛ. Ale min y'a kanu i ka jɔli k'a ye, jurubu b'ale de la. E ta bɛ komi karabali. Ou bien e taara faama la yɔrɔ dɔ de la, faama nana, bɛɛ wulila ka jɔ, e sigilen tora. E yɛrɛ b'a dɔn n'i ma wuli ka jɔ, u bɛ se k'i minɛ k'i bugɔ, ou bien u bɛ se k'i ɲangi, ou bien u bɛ se k'i don kaso la yɛrɛ. Faama b'a fɔ n y'a dɔgɔya. Nin sugu nin bɛ komi karabali. Ni bɛɛ wulila pour ka n'i yɛrɛ dɔgɔya, i kana kunko lase yɛrɛ ma, dɔnnikɛbaaw ko i ka wuli ka jɔ k'a sɔrɔ a man di dusukun ye. Min y'a kanu i ka jɔli k'a ye, junubu b'ale kan, junubu tɛ e la. Wala qiyam ka jɔ jɔli mɔgɔ ye, nin qualité saba don. Min ye haramu ye, o ye de qiyamu lirajuli. Mais o yɛrɛ, ni e yɛrɛ y'a dɔn n'i m'a kɛ yɔrɔ min, i bɛ dɔgɔya de, i bɛ ewa fitina sɔrɔ a la, a kɛ, junubu tɛ e kan. A kɛra min ye, junubu b'o o de la. U bɛ sali wele fɔlɔ. Ka mun kɛ n'a nana hari bala la? N y'o de fɔ, ni kɔni wulila ka mɔgɔ fɔ de, baasi t'o la. A balili la o, i y'a natɔ ye, wulila ka kunbɛn, ni kɔni wulila ka mɔgɔ fɔ de, baasi t'a la. Ni wulila ka jɔ k'a fɔ, baasi t'o la. Mais mɔgɔ min b'a kanu e ka wuli, fɔli tɛ dɛ, e ka wuli ka jɔ ale ye, o kɔfɛ i bɛ sigi. Komi n y'a fɔ cogo min, madarasa karamɔgɔw ni fɛnw dɔw b'a kɛ. Mais e ka mɔgɔba dɔ de nana, a nana e sigilen na, e ka wuli k'a fɔ, baasi t'o la. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Mun ka kuma faamu dɛ. Bas san'an ka na ka ɲininkali jaabi la, mun ye ni mɔgɔ nana k'i wuli k'a fɔ, n y'a a dalila damadɔw fɔ, qumu ila sayidikum, ani Kabu bin Maliki ka hadisa ko Talihata bunu Ubedi wulila k'ale kunbɛn, ani ni hari n'a balila i wuli ka jɔ a ye, ko Fatumata ciden denmuso Fatumata n'a nana ciden fɛ, ciden bɛ wuli k'a fɔ k'an barasa tama na ka sigi a ka sigiyɔrɔ la. Ciden tun bɛ ka denmuso Fatumata la. Wala an ko min ye dɔrɔn k'i ɛwa wuli ka jɔ i ye k'i bonya n'a ye, ciden y'o de haramuya. Man ahabba an yatamasala lahu rajula qiyaman falyatabawa maqadahu minan nar, ka jɔ n ye dɔrɔn k'i bonya n'a ye, ciden ye o de bali. Ahan, mais n'i ye mɔgɔ fɔ de, baasi t'o la. O nin ye nin ye ɲininkali min kɛ ko burusu la mankan bɛ misiriw kɔnɔ, ko ni alimami sigilen bɛ misiri la, ko dɔw b'a fɔ ko ni sali wagati sera dɔrɔn saliwelela ka sali jɔ, ko dɔw b'a fɔ ayi, alimami de ka taa a ka palasi la fɔlɔ, o kɔfɛ saliwelela ka sali jɔ, ko mankan bɛ yen. Bon, min nana ciden ka hadisa kɔnɔ, ciden ko la taqumu hatta tarawuni, ni a y'a sɔrɔ alimami tɛ misiri kɔnɔ, o don n y'a fɔ yan n ko laada ni sunna la, ciden ka sunna ye min ye, alimami ni e ka so ni misiri ka surun, e tɛna sigi misiri kɔnɔ ko i bɛ sali wagati makɔnɔ, i bɛ to i ka so kɔnɔ de. Ni sali wagati sera de, alimami bɛna misiri la. O de y'a to ciden ko la taqumu hatta tarawuni, a ko a kana wuli ka jɔ safa la fo a k'i ɲɛ de n bɛ na, n'a m'i ɲɛ a kana wuli ka jɔ safa la, parce que o y'a sɔrɔ ciden bɛ to a ka so kɔnɔ de, ni wagati sera de a bɛ yan. Bon, ni ciden bɔra dɔrɔn, Bilali fana tun bɛ ciden kɔrɔsi ka tɛmɛ bɛɛ kan. Bilali kɔni bɛ ɛwa i sigi k'i ɲɛsin ciden ka da de la, n'a ye ciden natɔ ye dɔrɔn, ale fana b'a ye jama ɲɛ, Bilali bɛ sali jɔ. N'a ye ciden ye dɔrɔn, ale bɛ sali jɔ ni Bilali y'a ye. Donc ciden ko tɔw ninnu fana ma minnu sigilen don, n'a aw fana ma ɲɛ nana, a kana wuli ka jɔ safu la. Ni Bilali ye sali jɔli ciden ɲɛ a natɔ don, tɔw m'a ye, ale bɛ sali jɔ. Bon, n'a nana olu fana y'a ye, bɛɛ bɛ wuli ka jɔ safu la. La taqumu hatta tarawuni. Bon, n'a y'a sɔrɔ alimami tɛ misiri kɔnɔ, sali welela tɛ sali jɔ fo alimami ka na dɛ. N'a nana alimami yera, sali bɛ jɔ. Mais n'a y'a sɔrɔ alimami sigilen bɛ misiri kɔnɔ, walimamu amulaku bil iqamati, ciden ko sali jɔli kibaruya bɛ alimami de bolo. Ni alimami sigilen bɛ misiri kɔnɔ, alimami de bɛ yamaruya di sali welela ma sali jɔ. N'a bɛ misiri kɔnɔ, a bɛ yamaru de di sali welela ma sali jɔ, hali n'a ma taa a ka palasi la, a sigilen bɛ yɔrɔ min, a bɛ se ka ɲamaru di saliwelela ma ko sali jɔ. Mais n'a b'a ka so kɔnɔ, saliwelela kana sali jɔ fo a ka bɔ. Mais n'a bɛ misiri kɔnɔ, ɲamaru b'ale de bolo ka saliwelela ɲamara ko a ka sali jɔ. Nin de sunna ye. Subhanaka allahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Ni ciden ko jamaw bɛ tila 60.